d'Ivoire, Niger, Sénégal, Nigeria ani Ghana olu jamana kuntigiw kɔni sera an ka faba kɔnɔna la yan bi alamisa juillet kalo tile 23. Ozone Mali o ye jɛya matarafa cakɛda bolofaraba ye an ka jamana kɔnɔna la olu nali kɛra sababu ye ka camanba bɔ an ka baaratanya la sifinnakaw yɔrɔ. Nefsifi Jabarani lajɛbagaw ni ne aw ka bi kunnafoni la kumabaw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna caman wɛrɛ fara minnu kan k'o lase aw ma. Biye alamisa ye juillet kalo tile 23 san 2020 aw minnu sɔgɔlen bɛ an na ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na k'aw ka kunnafoniw kɔnɔ nin ye aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ dayɛlɛnnen ye a y'aw bisimila ko kura. I n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na CEDEAO tɔnbolo dɛsɛlen kɔ bɛnkan sɔrɔli la M5 RFP ale ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ an kɛrɛfɛ jamana 5 ni o ye Côte d'Ivoire, Sénégal, Niger, Nigeria ani Ghana ye olu jamana kuntigiw kɔni sera an ka faba kɔnɔna la yan bi alamisa nɛgɛ kaɲɛ 10 ani nɛgɛ kaɲɛ 11 kɔnɔna la an ka pankurundiji kɛnɛ Modibo Keita kɔnɔna la. U kunbɛnna jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita de fɛ u kɔni bɔlen kɔ pankurundiji kɛnɛ na u y'u kunda u sigiyɔrɔ kan ni o bɛnnen bɛ hôtel Sheraton ma. U ma waati jan bɔ jamana kuntigi ninnu kɔni ye ɲɔgɔn minɛ ni ka u kunda kuluba kan yaasa ka taga kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ɲɛ bɛ o jare la ni waati ninnu na an b'aw hakili lajigi k'a fɔ aw ye k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye sika kuma kɔ halisa Mali politique ko gɛlɛya la yaasa ka fɛɛrɛw ɲini an bɛ se ka bɔ cogoya min na nin degun ninnu kɔnɔna la. Ala ka ninnu nali kɛ jisuma ye an ka nin gɛlɛya ninnu na. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an b'a da tulo kan k'a fɔ ko maa caman de bɔra malidenw caman bɔra ni ka taa nin dunan ninnu kunbɛn pankurundiji kɛnɛ Modibo Keita da la. Olu cɛla maa dɔw sɔnna k'u ami jira dunan ninnu nali ko la an ka jɛ an k'olu ka hakilinaw lamɛn. I n'a fɔ a kun bolodalen no cogoya min na CEDEAO jamanakuntigi 5 mun ka nali kun fɔlen no Mali kɔnɔ olu bisimilala bi an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fɛ Mali pankurunjigi kɛnɛba in kan. Jama bɔra fan bɛɛ siradaw la ka ni jamanakuntigi ninnu kunbɛn. Cɛw, musow, denmisɛnw, politikimaw, hali mécanicien parantiw ni sotraman parantiw ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ni kɛnɛ in kan. Mali fan fila de bɛ ɲɔgɔn na majorité présidentielle bɛ ɲɔgɔn na n'o y'anw ka côté M5 mɔgɔw fɛnɛ ni anw karilen ɲɔgɔn na u b'a la ko jamanakuntigi ka baara bila u ye doléance caman kɛ o doléance kɔnɔ CEDEAO nana ka na kuma an fan fila fɛ i b'a fɔ Mali ni farafinna taabolo la ani an yɛrɛ ka hɔrɔnya n'an ka danbe taabolo la ni kan fila karilen bɛ ɲɔgɔn na a ka kan aw sigiɲɔgɔn jɛkulu ka na kuma aw fɛ o kumaɲɔgɔnya kɔnɔ CEDEAO nana Ala ma se ka olu ka kuma ni sababa bɛn Ala ma se ka olu ka kuma don M5 mɔgɔw tulo fɛ Ala y'a kɛ jamanakuntigiw fana ko k'u tɛ sigi n t'a dɔn ni mɔgɔw ye Jabarani lajɛ kunun Alpha Condé y'a ta fɔ ko a ka d'a ye an ka sigi an ka bɛn an ka fɔ kɛ Nigeria président Niger président Côte d'Ivoire président Niger président ani Sénégal président olu jamana ani Ghana président olu jamana ɲɛmɔgɔ 5 de ye u kɔnɔ b'u senkɔrɔ coronavirus in wagati gɛlɛyaba kɔnɔ wagati min na ni frontière datugulen don olu bɛ ka frontière forcer ka don pour que u bɛna kuma ani ɲɔgɔn cɛ o kuma ɲɔgɔnya ne bolo o kan ka kɛ anw ka Ala deli de ne bolo o kan ka kɛ anw ka Ala tanto de donc ne nana o de cadre kɔnɔ bi comme o jamana kuntigi 5 ninnu kunbɛn en tant que Malien d'abord en tant que membre d'un parti politique en tant que maire d'une commune je viens pour que ka olu mɔgɔw kunbɛn jamana in kɔnɔ bi bɛɛ kan ka se k'a jira ni dusumakasalen don i ka dusumakasa jira bɛɛ kan ka se k'a jira ni i sewalen don i kan ka sewa jira o de bolo ko démocratie bɛɛ jɛ fanga bɛɛ jɛ fanga bɛɛ jɛ hakili bɛɛ jɛ fanga bɛɛ jɛ miirina ne bolo u ka sabali Mali ka ɲinita ma se nin ye an bɛɛ jɛ Mali de ne min bɛ ka kuma bi ne bɛ se ka taa sini olu min b'a kɛlɛ la u bɛ se ka taa sini mais Mali bɛ to yen donc an bɛ taa ka mun to an denw bolo an bɛ taa ka mun to an musow bolo an bɛ taa ka mun to an kɔw bolo o ye Mali de ye o Mali an kan ka ɲini o ka suma ni jamana wɛrɛ mɔgɔw y'u ka avion ta k'u bɛna ka na o sumali kuma fɔ ne bolo hakilimaya la hɔrɔnya la kelenya la
badenya la an kan ka jɛ n'o ye olu ka u ka mécontentement u ka n'u ka hakilina yira an b'o kunbɛn ni kɛlɛ foyi ye. An nana de fasodenya kɛlɛ bɛ yen mun ni Bamakɔ kɛlɛ tɛ kelen ye tiɲɛ tɛ wa don o don dɔw denw de bɛ k'a faga ka dugu jɛni ka tila ka u ka ɲɔgɔnw jɛni anw yɛrɛ mun filɛ kuma na anw ka dugu jɛnina o ye Yɔrɔ jɛnina Bankasi mara la ka taa Bayi i tɛ se ka tɛmɛ pont déclenchera i bɛ bɔ yan i bɛ taa Baɲangara sira t'e bolo i ka jamana a bɛɛ ye jamana kelen de ye an t'a dɔn an bɛ mun kɛ an bɛ o de yirali ɲɛɲinina an tɛ kɛlɛ wɛrɛ nɔfɛ. Ne fɛ o nani o bɛ belebele bɔ a ko la kosɛbɛ parce que i m'a fɔ min nɔ i ko k'i bɛ mɔgɔ fila ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen tasuma bɛ mɔgɔw la o ka tasuma wulilen don o farisogo la k'a fɔ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ o kɔnɔna na a sabati bɛ gɛlɛya ko nin CEDEAO tali ani nin waati cɛ waati damadamani b'o ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɔra mɔgɔw ka tension na peut-être k'olu nana ka sigi ka kuma kɛ ani ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ sɔrɔ a la. Pankartiw ni banderoliw caman de tun b'u bolo minnu si ni si sɛbɛnni tɛ kelen ye wa dɔw fana tun bɛ dɔnkilida ni dɔn na ka ɲɛnajɛ kɛ ka jamanakuntigi ninnu kunbɛn. Nin ko in ma tɛmɛ M5 RFP jeunesse kun kan kuma wɛrɛ kun t'u da nin kɛnɛ in ka jamanakuntigi ka fanga bilali kɔ olu fana kun n'u ka pankartiw n'u ka banderoliw de tun don. An tɛ violence kɛ mais an b'a yira diɲɛ na an tɛ IBK ko de la an tɛ mɔgɔ kɛlɛ tɛ dɛ an tɛ IBK fɛ dégagez voilà u bɛ yan nɔ an bɛ yan non an tɛ dɔwɛrɛ fɔ an nana ka mécontentement de yira bi u la en place comme quoi le régime ça va mettre fin on veut la démission absolue du régime IBK et ses alliés. Majorité ni M5 jeunesse karila ɲɔgɔn na dɔw ye ɲɔgɔn bugɔ wa dɔw fana y'u ta kɛ ɲɔgɔn nɛni ye. Ni kunbɛli jamakulu ninnu tun b'a daminɛ kabini aéroport dondaba la fo ka taa se hôtel Olympe kɔfɛla la. Halisa an kɛrɛfɛ jamanakuntigi ninnu ka nali bolo kan u nali u ma waati jan bila a sɔrɔ u ma u ka baaraw dabɔ u ye kumaɲɔgɔnyaw dabɔ ni M5 RFP maaw ye o kumaɲɔgɔnya in bannen kɔ jaabi min bɔr'o la an ka jɛ an k'o lajɛ. Kuma min fɔra bi n'u ye hakili jagabɔ kɛ ni min bɛ bɔ a la an n'a dɔn mais an kɔni y'a f'u ye k'u k'a dɔn ko Mali ye jamana min ye hɔrɔn jamana don maliyɛnw jɔlen don mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma k'a fɔ k'i bɛna jagoya min man di maliyɛn ka sigi an kunna jango fanga min ye mɔgɔw faga bi fanga ni yuruguru kɛ a ye n ka jamana tiɲɛ alimami baw bɛɛ silamɛ tɔn bɛɛ mɔgɔ baw bɛɛ u kun votera IBK ye n k'u ma k'u le ka hakili jagabɔ kɛ pour que o mɔgɔ minnu votera ye 2013 k'a bila fanga la pour que o bɛɛ murutira sisan k'a fɔ k'u t'a fɛ u ka hakili jagabɔ kɛ u ka jamana lo a tɛ nin cogo la donc n'u ye en tout cas Diko ye kuma min f'u ye n ko an nimisi wasara an fana ye papier min d'u ma an y'a kɛ exemplaire caman k'a d'u ma olu n'u ka conseil u ka taa kalan n'u y'a kalan ni min bɔra an n'a ye comme a ye trêve kɛ yanni tabaski ka ban an bɛna dɔn min kan ka kɛ an kɔni ye min f'u ye Mali tɛ segin kɔ tuguni maliyɛnw tɛ sɔn tuguni fanga jugu k'u mara maliyɛnw tɛ sɔn tuguni fanga fana k'a dɔn u bɛ to ka min kɔ kɔrɔlen maliyɛnw tɛ sɔn tuguni u k'o kɛ u tɛ se k'a kɛ maliyɛnw la fana. Aw bɔra ka kunnafoniya minnu lajɛ nin waati in na o bɛɛ ɲinina Idrissa Badimi, Aminata Daɲon, Anna Marie Yvonne Traoré, Mariam Sakɔ, Bakari Kone ale ni Tijani Sidibe de fɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen Ozone Mali o kɔni kɛra dɛmɛbagaba ye jɛya sira kan an ka faaba kɔnɔna la. Nin cakɛda in nali kɛra sababu ye ka sifina caman bɔ u ka baarako hami kɔnɔna la. Ozone Mali baarakɛla dɔw sɔnna ka seereya an ye u ka baara in gɛlɛya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ k'u ka sara u kɔni bɛ na retard la waati caman na. An ka jɛ an k'u ka welewelemadaw lajɛ. Degun b'an kan an ka wari tɛ sɔrɔ joona kalo bɛ sa ka mɛn kuma dɔ an bɛ kalo 2 kalo 3 kɛ an ka sara tɛ sɔrɔ mobilitigiw tɛ taa d'an ma gitɔrɔn sanfɛ mototigiw bɛ ten o cogo kelen na an lafiyalen tɛ dɛ an lafiyalen tɛ yɛrɛ yɛrɛ de wa wari dafalen fana tɛ sɔrɔ
an ma lafiya hali dɔɔni an bɛ sɛgɛn baara in na cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn wa baarakɛminɛnw fana t'an bolo tenin t'an bolo baarakɛminɛnw fana t'an bolo fana baara de ka d'anw ye o de bɛ k'an bila na sokɔnɔ to man d'anw ye mais sɛgɛn caman b'an ka baara in kɔnɔ siradala mɔgɔw t'an to yen an ka baara yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye min ye an ka wari bɛ tigɛ an tɛ tigɛ cogo dɔn an ka wari la banki de b'a tigɛ wa a bɛ tigɛ yen direction na wa anw tɛ tigɛ cogo foyi dɔn an ka wariko la o gɛlɛyaba de b'an kan bon dɔw bɛ olu yɔrɔ ka jan passe t'olu bolo olu bɛ taa retard la o dekun b'an kan min fɔra an ye ko y'an ka sara yɛrɛ ye o ye ko 10,200 dɔw 7,000 dɔw 6,000 dɔw 8,000 hali n'i ma don bila o kɔni problème gɛlɛya b'an kan et puis sira sanfɛla ka gɛlɛn kojugu circulation mɔgɔw tɛ k'an jate ne bɛ fɛ gouvernement ka kuma circulation fɛ u ka ozone mɔgɔw jate kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ moto boli ka ɲɛ sira jɛlen don n'i y'a mɛn i bɛ mobili boli ka ɲɛ sira jɛlen don donc k'u janto ozone na kosɛbɛ a problème ka ca kojugu k'a lajɛ an ka sara normalement u k'a kɛ le 5 u k'u jija an ka sara kana tɛmɛ u kan parce que gɛlɛya b'an kan kojugu an tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ ni ozone tɛ donc n'a fɔra k'i ka sara tɛ kɛ normal la gɛlɛya ka jugu ka tɛmɛ. Aminata Daɲon ale kɔni ye farafina jamana dɔw kunnafoni gɛlɛmanw k'olu kɔni labɛn aw ye a ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Ni an selen ko kan kibaru kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni Congo RDC jamana ye taama belebele fila kɛra Kinshasa dugu kɔnɔ bi alamisa juillet kalo tile 23 san 2020 Congo jamana kan nin taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye RDC politikitɔ mun bɛ yen ni a bɛ wele ko FCC olu ka ɲɛmaa minnu minɛna k'u ɲanki fanga tigilamɔgɔw fɛ Congo dugu kɔnɔna na olu bɛ se ka bila kunnafoni nasiraw la a yirala k'a fɔ kabini Joseph Kabila taara ka bɔ fanga na Congo jamanadenw ma bɔ ka ni ɲɔgɔn taamaba kɛ an b'a sɛnsɛn ka se Tchad jamana kan fagali mun kɛra Tchad jamana lakana tigilamɔgɔ dɔ ni duguden dɔ cɛ o kɛra sababu ye ka funteni wuli Ɲamena dugu kɔnɔ ni ale ye Tchad marabolo dɔ ye juillet kalo tile 14 tɛmɛlen finitigi dɔ ye mugu wuli mécanicien dɔ ni a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ la Ɲamina sugu la min kɛra sababu ye ka u bɔnɛ o nin na o kɛlen jama kɔni firila finitigi in kan ni k'a sɛbɛkɔrɔ dasi fo k'a bila saya ni balo cɛ o de la tɛnɛn tɛmɛlen Ɲamina maire wulila ka se sugu kofɔlen in na a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko yɔrɔ in falen no delenkanw ni ɲɛnaminimafɛn tabaw de la o de la a ye fɛɛrɛ kɛ ka u bɛɛ gɛn ka bɔ yɔrɔ in na o dugusajɛ lakana tigilamɔgɔw fana sera yɔrɔ kofɔlen in na ni ka yɔrɔ in bɛɛ ci jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in falen de don mécanicien denmisɛnninw de la an b'a kuncɛ ni Zimbabwe jamana ye ni tile laban ninnu na coronavirus banakisɛ warala kosɛbɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ o de la jamana ɲɛmaaw ye couvre-feu ni confinement fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ni banajugu in ma ni hakilina in kɔni taara ka bɛn ni wagati ye kuma min na fanga sinamantɔ maaw ye taama belebele boloda min bɛna kɛ dɔgɔkun nata walasa ka gouvernement ka yuruguyurugu ko fɔ fanga sinamantɔ maa dɔw ka fɔ la nin kɛnɛya wale ninnu takun tɛ dɔwɛrɛ ye ka olu bali ka bɔ u ka nisɔngoya taama in kɛli ma Aminata Daɲon ka ni kunnafoni surumani ninnu olu kɔni bɛ an magɛrɛ kosɛbɛ an ka kunnafoniw datuguli la nka sani an bɛ dansigi an ka bi kunnafoni di kɛnɛ la a ka kan an ka hakili lajigin halisa ko coronavirus banakisɛ ale kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ka nin waati laban gɛlɛya ninnu kɔni bɛ ka a kuma latunu dɔɔni nka a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ halisa an ka jɛya wale ninnu an k'olu matarafa kosɛbɛ yaasa a kɛlɛli bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ anw lajɛli la kunnafoni minnu labɛn na jabarani bɛɛ ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka lase aw ma bi o de tun ye nin ye an ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ halisa Ala ka jisuma kɛ Mali gɛlɛyaw fura ye aw kan bɛn waati wɛrɛw la